bi ame tarata dona novembre kalo kile mugan woro ambalima o bisimila malakci ka don kibaru keneka bi kibara munu mambolo kada kulo kan o de tarata do mali premier ministre docteur Boubou Cissé ale koni sera sufuru layni ale yere koni be mopti koni marala mali chamancha bolo fe ka sababu ke bambaga ci korole ulu koni ka keleke fen koni blaliye kibara munu sera ma ulu koni ya yere ka fo ko sufuru lay ko daga yoro do koni nebe no ni mali bambaga ci korole munu koni ya ngani ya ka fo ko ube keleke fen koni bla ni ulu koni kumbe o yoro in koni kono e no bara do koni ugun konnala hakilla jigina ulu koni kunga keleke fen koni blali o bara koni kumbe sena kabini octobre kalo kletan kele premier ministre ale koni sera ni yoro ina eno ni ngata laydu koni tibe ni bamba ci korole munun koni ya yere ka foko ube keleke fen koni bla ulu koni ye mogo keme saba ale ni biduru ni flay ko wa fene keleke fen munun koni minela ula ko o kon beta marfa keme fla ale ni biolo vlala mugu jugu do ale ni marama fen koni fene chama premier ministre ale koni ya yere ka foko ni koni kala hakilla tige baye ka nyeshi alema ale ni jamana nyemogo to bela jele ko sabla ko dugudew yere koni fene mana anganiya ni joga en natanto ka foko ube keleke fen koni bla ko o koni ye benin kiliya koni kunkai ayeni ma ko fale nunu fo ko sobe ni ka kila ka jamana nyemogo o yere koni fene ka foli ci la se uma koni bamaga ci korole munu flene nu beta mogo keme saba ale ni biduru ni fla konna ko nunu koni bina fara mali finitigu koni ka ko nga kerengere ni ala ko u chaman koni bina bla mopti ale yere koni marabolo koni kono enno ko wala sa joga na benin kiliya o be se ka sabati ala wara mbambolo kada kulo kan o de novembre kalo kile mwan woro tarata do docteur Sekou Drameni ale koni kunye Gabriel Touré koni nyemogo ba korole ndoy ko ponje koni fene nyemogo ba koni kundo wakati la wala jugu tabaga do koni yeni ma ko fale koni mine ataga yoro koni mado ko ambe wakati mine go sisa ko akon be barake kere tondo konna ko tarata do ale koni botola aka bara yoro konna ko mobli koni mason ka wilna ay koni kelen sa ko ay mobli kle koni to yoro gardien koni bulo ni ga taxi ta ko abe tagaso ko o koni kelen sa akelen ga taxi ta ko somo koni nyamada akamble no ola ko fo fitri wakati koni ko ay weleli keso ni ga fo ulu koni nyana ko mogodo koni yamne ko atu udon ko ga koni ko basite ala o wakati fo kana bla sisana kibara were koni maseka sorala ame wakati mna iko sisa akadema yana alimana ulu koni be konna filindo ninkoina kibara were mana bwa ko fe amboda okluka kibara were mambolo kada okluka ode tratado novembre kalo kilimwan woro alibi sirabaka kasara do koni kera o yoro ina no ni mogo fla koni ni turala wa fene mogo mugani shegi ulu koni fene jogina ko sabe kibara mun sirama ulu koni ya yere ka fako dogo jo mobli ba do koni ko ale koni kun botola do kifoso o sugula ko sira koni fe yoro so ale koni ni kuri chelala ko kamya koni ne yele malani akono mogo we ko ayoro ni yere koni fene bela ko mogo nani ulu koni bonela unina ko mogo mugani shegi ulu koni fene jogina ko sabe ni utarani ulu koni ye yoro so o koni kene asula ko yere ka fo ko ni mogon nun konna ko muso yere de kon kunga chala ko sabe nga ame wakati mina iko sisan sega sega lu kon mesena ka seka do mungon ne nanani ni kamyo mbay ko ni yele maliye ni akono mo ko wi kibara were mana bo ko fe amboda okluka kuna foni kunchala kibara were mambolo ka da okluka ore mali polsu ulu ko ni ga nyamo ko ba ni o ye uga directeur général ko ale ko ni sera nyono ni gata anya ko ni nda nyono polsi so ko ni ka ko ni takama ko ni kunte do yere nyono polsi so o joli croye wala sa ko bara ko ni tabulu do ko polsi nyamo ko ba ale ko ni tara ni yoro ko falena ale ko ni ayire ka fako bara ko ni me ka sumaya doni nga polsi so woni akoni joli bara ko ni be munumbolo ulu ko ni ayire ka fako wati ko falen ko ni ko bara ko ni mina ke ni ka beni oyi ambal ma ni kibaran ne pumambolo ka da kuluga ani ce aka kuloma jala aka mbe anyogona were